Adu Elkonare, ne, Niansikile Kunafoni Balakeneka, Tali, Wolamadon Fuli, Kotaka Belajele Segre, Amadeli Konare, Duguma Jabe Green, Awo, Donzo Bena Kungota Fando, Sige, Blakunverete Auna, Habada, Duguma Jegaba, Ninga Kumasuba Magwen, Kalimun Tabao, no Sevenike Bauye, Awo, Uluka Wulika Jo, Amadeli Konare, Ulu Sekasali Baraminke, Ninko Lajeka, Tenten, Alak Mabao, Amadeli Konare, Ambo Taninka Dadula, Odo, Antia Keneka, Ansentala, Nganyi Barake Nyoye. Amalasi. Odokun konana Awo. Juma ale Fatia bela jelen bodon usasu no ye karamɔgɔ dabatungara ye Aledo. Bi asebe kirikila Kolosi frege masi na o kuma bi Juma Fatia o tɛna se ka lase dɛ sabu a tatɔ la a ma yamara di ne ma a ma yamara den ma hali n'a ma di ne yɛrɛ bɛ se ka Fatia kɛ o kuma bisimila tu bisimila Fatia tu yanfɛɲugu yanfɛɲuman Ami Ami Ama tɛmɛna ye i y'a faamu abana donc an ka tɔ to na an b'a tɔ labɛn n'a daminɛ a bɛ laban dɛ a daminɛ kɔni yanfɛɲuman yanfɛjugu o kuma cɛba min tɛ yan o cogoya bɛ yan Asimi tɛ yan o cogoya bɛ yan Sogɛli tɛ yan o cogoya bɛ yan Mayu Karaba ne ka kabakuruba k'u karaba o tuma an b'a tɔ ta don wɛrɛ awɔ parce que n'i y'a bɛɛ fɔ caman fana bɛ yen u bɛ n copier a laban n'a fɛn a bɛ taa k'an da a b'a tɔ ɲɛ ka sɛni kelen san ka don du kɔnɔ ka babilenni kelen minɛ k'o kantigɛ i yɛrɛ kɔnɔ fan bɛ basogo la sa dɛ sisan bon i ye ko ye jamana la a fɔra de ko laïcité o fana ye tiɲɛ ko taabolo ni diinɛ bɛɛ ko bɛɛ k'i ta kɛ laadala juma karamɔgɔ daba bɛ Fatiha ta a silamɛ diinɛ tɔgɔ la ni ale tɛ yen bi Fatiha bɛ se ka bila cogo di k'o kɔnɔ o tuma diinɛ wɛrɛ tɛ yen wa laïcité b'o fɔ laïcité o tuma n ye sira d'i ma i tilala de n y'a fɔ Musa o don wɛrɛ an b'a tɔ labɛn parce que e yɛrɛ ko ko siyɛnifin tɛ yan bakɔrɔnbilen tɛ yan yɔrɔ a ko ne y'a tɔ ka jɛ don worobilen yɛrɛ fana tɛ yan donc juma nata ni Fatiha bɛ di ne ma ne fana bɛ labɛn i bɛ nin bɛɛ san ka na n'o ye a banna o tuma kiyɔ m'a fɔ micro la yan a na dɔn ko dɔ bɛ yan an b'a karaba de donc an bɛ tila tuma min na fɔ Asimi ka ciden ka n'a jɔ da in na Amadou Konare ne bɛɛ da b'i ka sira la bɛɛ ka tɛmɛ n'i ka sira ye bɛɛ ka bonya i ka sira kan o de bɛ jamana in ja a banna Amadou Konare ne min ye constitution ale laïcité o b'o kumakan de fɔ o kuma maa o maa i danbɛ min na i bɛ taa sira min kan Amadou Konare i bolo fila fa o la o kuma min b'a to jiginna kana sɔrɔ ko la nin y'an sigilen kɛnɛ in kan karamɔgɔ Dabatungara ale ma kumasoba in sɔrɔ bi sabu a sɛmɛ kiriki la nka baara jamajɛ ko don jɛgɛfɔ kɔnɔ yan nɛgɛ kɛrɛfɛjuru bɛ Jibi Jakite bolo e ni ne kunnafoni kɛmɛ ka da sɛbɛkɔrɔ sɔnsɔn Jibi ka yamaruya kɔnɔ baara min bɛ n'a kalifalen bɛ an na an na tila k'an da don a la o bɛ bɛn cɛ ka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn Jamate cɛ ninnu bɛɛ ye kelen ye o ti kɔ tigɛ npogotigi nataba da kɔnɔ bala cogo bɛ di bi Amadou Konare ne bɛ n tɛgɛ don joona a don l'indépendant sɛbɛnnikɛla tɔgɔ ye Musa Bilali Sidibe fulakɛ a ko musokɔrɔbanin ka suwa bɛ ka da fara nanga dɔ k'o ka fara kan hali bi Mali ale ni Faransi ni ɲɔgɔn cɛ Amadou Konare nɔgɔya tɛ ka don ko la dɛ don o don dɔ de bɛ ka fara ko kologiriyali kan sɛbɛnnikɛla ko a ko nin ye ko kura daminɛlen tuguni n'i y'a lajɛ Mali ni Faransi Amadou Konare nin y'a san 2 ye an tɛ ka ji kɛ ɲɔgɔn tigɛ habada ka sabu kɛ mun ye fanga senkɔrɔma cɛ mun kɛra jamana in kɔnɔ Ibrahim Boubacar Keita ka fanga Faransi kɔni dimina nkɔrɔ baaraw la min ye bandaw ye Amadou Konare o kuma min kɔni ye sɔrɔsiw ye i b'a ye k'a fɔ u ka wulikajɔ ni k'a ɲɛsin bandaw ma u sɛbɛkɔrɔ dimina nkɔrɔ n'o ye Faransikaw ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye k'u taabolo lajɛ Amadou min ye jɔkun tɛmɛnen n'o bɛnna kalo tɛmɛnen o tile 26 Nigérikaw y'u ka hakilinaw ta k'u ka jamanakuntigi ka fanga dafiri o kɛra sababu ye ni ka wulikajɔ caman kɛ a ko ɲuguɲugu o bɛ ɲagaɲaga wuli o bɛ kɛ sɛbɛnnikɛla ko min ye Niger u y'u ka dancɛw datugu min y'u ka sanfɛ siraw ye k'o datugu n'o dun datugura ka ban n'i y'a lajɛ min ye pankuru n'a bɛ bɔ Faransi a kan ka tɛmɛ Niger bolo kan Amadou Konare min ye pankuru ye tɛmɛsira t'a bolo bilen n'o ye Air France ye o kuma Air France ɲɛmaaw fana y'a kanu Mali ni Burukina k'u ka pankuru tɛna pan yen kunna bilen
u y'o tigɛ a bɛ tile 2 bɔ dɛ. Subhanallahi. E b'a dɔn mun na e m'a dɔn. E tɛ pankuru ye janko ka dugu kɔnɔ. Tɛ taa ye o. Jɔn ka fɔ ten. Ne yɛrɛ kɛrɛfɛ tɛ. Ɲin tɛ maa min da o bɛ mun gɛsɛ ko kɛlɛ kɛ. Yɛrɛsɛngɛ don. Ni anw ka nɛgɛsoniw n'an ka fali wotoro ka ɲi ka ban a banna. Bɛɛ talan don. Amadu Konare. Ne. Sɛbɛnnikɛla ko. A ko mun. A ko n'i y'a lajɛ o dimi. Tiɲɛ. Faransi kɔni sina ka nin hakilina ta kelen ye. A ma Mali ladɔnniya, a ma Burukina ladɔnniya. O tɛ bɛn o. Ni ka sin ka pankuru k'o bila bɛrɛ la. Tiɲɛ. O tuma ko pankuru tɛna pan ka na ni jamana in kɔnɔ. Ka taa sɔrɔ min ye client caman olu de sigilen bɛ ka makɔnɔni kɛ. Sɛbɛnnikɛla ko. A ko mun. Min ye an ka jamana yɛrɛ nana jateminɛ kɛ nin na. Tiɲɛ. Amadu Konare nin kɔni ye jɔnmaya belebeleba ye. I b'a ye k'a fɔ filanitiriya maa kelen man ka hakilina ta ka sɔrɔ mi tɔɲɔn ladɔnniya. A ko min kɔni jɔnmaya ye Mali tɛ jɛn n'o ye bilen. Abada. Ministre des Affaires étrangères n'o ye Ablaye Diop ye. Ale kɔni kumana Mali gouvernement tɔgɔ la. K'a jira k'a fɔ Faransi ye jɔnmaya min ta ka Mali sɛgɛrɛ. Amadu Konare min kɔni ye Mali ye. I ka da la k'a fɔ k'an fana na an kankɔrɔ ta an ka hakilina dɔ la. N'o de ye visa ko ye. Min kɔni ye Faransikan minnu bɛ ka visa ɲini ka na Mali kɔnɔ. O tuma ko fana tɛna labila olu ye. O tuma ko nin ye kɛlɛ wɛrɛ daminɛtɔ ye. Amadu Konare Faransikanw y'a jira k'a fɔ min ye maa 22 ye san kɔnɔ olu bɛ visa dɔ de ma. Ambassade de France kɔni 22 000 personnes. Subhanallahi. E t'o la ne t'o la. Nka Malidenw don dɛ. Malidenw don. Aw ka ca. Amadu Konare. Sɛbɛnnikɛla y'a jira k'a fɔ n'i y'o 22 000 lajɛ. O ye maa minnu bɛ t'u garisɛgɛ lajɛ. Minnu bɛ taa kalan na. Minnu yɛrɛ bɛ taa furakɛliw la. Ani minnu sigilen bɛ yen. Awɔ. Nin bɛɛ lajɛlen b'o kɔnɔna la. Minnu bɛ taa ni ka segin na jago sira kɔnɔna la. Sɛbɛnnikɛla y'a jira k'a fɔ nin bɛna kɛ gɛlɛya belebeleba de daminɛnen. Sabu Maliden minnu bɛ n'u balo bɛ nin taama in na. Ni min kɔni ye taama ye ɲɔngiri bɛna kɛ a la. Sɛbɛnnikɛla y'a jira k'a fɔ Faransikan minnu fana kan ka na jamana in kɔnɔ. Mali. Ni yamaruya bɛ d'u ma n'o ye visa ye. O fana tigɛlen bɛ. Ko ni gɛlɛya in a bɛ dadigi k'an bɛɛ la. Nka maa min ta ka jugu kosɛbɛ o de ye Malidenw ta ye. Sɛbɛnnikɛla ko a ko nin ko in a daminɛna kabini san 2022. I ka da la k'a fɔ Faransikan lasigiden an y'o gɛn wulu so nɔfɛ. A ko o talen Amadu Konare b'a ye k'a fɔ Barikani fana u y'a lajɛ k'a fɔ k'olu fana bɛna Barikani sama ka bɔ Mali kɔnɔ. Amadu Konare u y'a fɔ u y'a kɛ. Sɛbɛnnikɛla y'a jira k'a fɔ a ko min ye Faransi ani Mali ni ɲɔgɔn cɛ dɛmɛ dɔ kan ka na n'o ye aide au développement ye u y'o fana tigɛ a na. A ko n'i y'o aide in lajɛ Amadu Konare min kɔni u ka nafa ni tɔnɔ minnu bɛ bɔ an ka jamana in kɔnɔ o y'o yiri surunin de ye ko ye. Ni ka dɔɔnin b'o la k'o bila ka na d'an ma tuguni. A ko miliyari kasabi caman de don n'a nana a kan ka don da minnu fɛ olu fana ye ko belebeleba ye nka n'a tigɛra na k'an b'o fana jɔyɔrɔ ye. Nka n'a to an ka dusu an k'an jɔ an cɛ jɔyɔrɔ la. Ni dɔw don dɔ bɛ ka dɔ d'i ma i tɛ baara kɛ koyi. O fana ye tiɲɛ ye. A bɛ dusu don maa kɔnɔ. A bɛ k'o kɛ dɛ. Sɛbɛnnikɛla ko a ko l'aide au développement Amadu Konare Faransi y'o tigɛ ka bɔ Mali bolo. A ko min kɔni dɔrɔmɛ kelen tɛ b'u ka jamana kɔnɔ ka na bilen. A ko n'i y'a lajɛ an ka jamana ɲɛmaaw fana ko Amadu Konare accord de défense mun b'an ni ɲɔgɔn cɛ u y'o fana laɲini k'o gulon. Ko accord de défense jɔnmaya caman b'o kɔnɔ ni k'a ɲɛsin Malidenw ma ni k'a ɲɛsin an ka kɛlɛ cɛbaw ma. Sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ Mali ni Faransi ni ɲɔgɔn cɛ Amadu Konare b'a ye k'a fɔ juru a gɛnnɛnen bɛɛ. A ko n'i y'a lajɛ min kɔni dongo don ye dɔ de bɛ fara ko gɛlɛya kan Mali marabaw ni Faransi marabaw an tɛ ka ji kɛ ɲɔgɔn tigɛ kan bilen. Sɛbɛnnikɛla ko a bara ta min ɲini ko ye an ka nɛmɛ n'o tɛ a bɛ taa wo maa min da la o ye jamanadenw de ye sabu Mali anw ye sɛgɛnbatɔ jamana ye. Sɛbɛnnikɛla ko wulikajɔ ni hakilina caman bɛ Amadu Konare hali n'an y'o labɛn min kɔni o baaraw kɔni olu n'u ma don fɔlɔ. A ko n'i y'a lajɛ Mali ale de yɛrɛma hɔrɔn ta ka di Faransi ma min ye Faransi yɛrɛma hɔrɔn ta ka di Mali ma nka n'i y'a lajɛ ko kɔni a jɛngɛnnen bɛ kosɛbɛ. Faransi ka marabaw Faransi n'olu kɔni u kɛn bɛ ka tasuma da ɲɔgɔn tigɛ kɔnɔ bi a ko mun ni mun de bɛ ka na n'o ye. Sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ min ye Emmanuel Macron ye Amadu Konare nin ko in bɛɛ lajɛlen daminɛna ale de tile kɔnɔna la mun de bɛ Macron ni Farafinw ni ɲɔgɔn cɛ mun de bɛ Macron ni Mali ɲɛmaaw ni ɲɔgɔn cɛ a bara ta o tuma ko min ye Macron ye a ka kow taabolo lajɛ ko ye a k'a kɛ ni jateminɛ ni hakilina ye tiɲɛ don Faransi ye puissance ba ye diɲɛ kɔnɔ Faransi ye setigi ye nka n'a dun m'a dabila Faransi ka nafasɔrɔ sira caman minnu bɛ farafinna Amadu Konare ko nin bɛna kɛ sababu ye ni k'a bolo bɔ a bɛɛ lajɛlen la
bɛrɛ ko France bɛ kɛ barikon langolo ye o bi kɛ kunnafoni filani hali an ye min bɔ indépendant kɔnɔ Musa Bilali Sidibe ale ka sɛbɛnni don ba Jabate a ko bɛ ɲini ka kɛ kurabakɔrɔ ka gwango ye wa i tɛ min gala ma surɔ an ka jamana faamaw ye sɛbɛn bɔ sɛbɛn min b'a yira k'a fɔ Air France n'i ye aw natɔ ye Mali la sira min n'ala pankuru bɛ boli o fɛ o sira de bɛ a ka bila la u y'o sira dulon Air France hali n'u ko k'u bɛ wuli bi tɛmɛsira t'u bolo ka na Mali la wa tile damadɔ bɛna d'u ma a laban ko an bɛna hakili jagabɔ n'i y'a sɔrɔ Air France yɛrɛ compagnie dɛ n'i y'a sɔrɔ yamaruya bɛna di diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ u ka jigin Mali la bilen o hakili jagabɔ de bɛ sen na o sɛbɛn bɔra surɔ awɔ pankuru sira wɛrɛw bɛ yen minnu bɛ i n'a fɔ e bɛ boli sira min fɛ k'i bɛ taa n'e ka sira minɛ ne la donc a tɛ si Air France la ka pan Mali aéroport la kunna bilen parce que nasira t'u bolo o fana sɛbɛn bɔlen don an gɛrɛla ɲɔgɔn na sa o awɔ diɲɛ na se ka diya ni Faransi tɛ an n'an pan an yɛrɛ ye Ba Jabate kunnafoni di sɛbɛn l'indépendant Dawuda Sangare fasirikɛ Dawuda a fana a ye sɛbɛn kɛ a ko maaw kamana guwalen bɛ fɛn min na n'o ye Bugunatɛ sɛbɛn carte nationale d'identité le biométrique Ba Jabate e ko i k'a dɔn k'a fɔ jamana ɲɛmaw u b'a la k'a ko misintura ta biɲɛ ma ni maa min hakili b'a la Bugunatɛ sɛbɛn ko a kuma ciyara Mali la min bɛ tali kɛ jamana faama dɔw tɛmɛna u ye hakilinaw bɔ ko k'a lajɛ min ye carte nina ko o ka kɛ biela jɛrɛlen to ala Bugunatigɛ sɛbɛn ye waasa min ye maaw ka lahalayaw olu bɛ se ka la sabati jamana kɔnɔ cogo min na cibitaba ka bɔ a la bɛɛ Bugunatigɛ ka sabati sɛbɛnnikɛla ko mun ne tiɲɛna mun ne man ɲa carte nina ko a bizi bazara ɲɛma sɔrɔ ko la min ye k'a dɔn nin waati laban ninnu na diɲɛ ko transition kɔnɔ Ba Jabate jamana faamaw ye hakilina kura wɛrɛ bɔ u ye min wele k'a fɔ i k'a dɔn ko carte nationale d'identité biométrique sécurisée n'o ye Bugunatigɛ sɛbɛn ye min na subahana mansin maaw ka Bugunatigɛ jateminɛ bɛɛ lajɛrɛlen b'a kan wa ale lakana mɛ o de ye lakana da ye o kuma ko o de ka kɛ an ka Bugunatigɛ sɛbɛn kura ye a ko fana daminɛ kuma ciyara sabula maa caman jɔgɔtɔra k'a fɔ nina ko o ma bɔ karila ka nɛn sɔrɔ dususuma ma sɔrɔ o ko la ni aw nana kura wɛrɛ daminɛ a ko bɛ kɛ cogo di nka Ba Jabate ko in daminɛ ni sisan cɛ maliden caman y'a faamu k'a fɔ awa i k'a dɔn ale ko in n'o ye awa biométrique ko in ye ko a ka fisa wa a taabolo a bɛna maaw ŋunanfa sabula ale bɛna kɛ sababu ye maliden b'a fɛ ka Bugunatigɛ caman ko a ka dabila an bɛɛ lajɛrɛlen Bugunatigɛ ka dɔn waasa sabati ni jateminɛw bɛ se ka ɲɛ cogo min na an ka jamana kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko hakilinaba min taara carte biométrique la i y'o dɔn de k'a yira la k'a fɔ sa sariya sɛbɛn bɔra min ye an ka Mali kalata sɛbɛn kura min bɛ sen na n'o ye loi électorale n'a tigɛ n'o bilara mars kalo tile 13 tɛmɛnen Ba Jabate ale ka sariyakisɛ cɛkisɛ 71 na o b'a sɛmɛntiya k'a fɔ k'a ta bilasa ka taa bila don wɛrɛ la min ye Mali waasa e ka wete kɛ i k'a dɔn i ka wete bɛ se ka kɛ ni wete sɛbɛn kelen pe ni o ye i k'a dɔn k'a fɔ awa jateminɛ min bɛ yen n'o ye carte d'identité biométrique ye o de bɛ kɛ bɛɛ lajɛrɛlen ka yamaruya sɛbɛn ye n'o b'a to i ka se ka don ka kala ta sɛbɛnnikɛla ko ni ma ɲa ko o fɔra ni k'o latigɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen de ka kan ka kɛ min ye carte biométrique jamanaden bɛɛ lajɛrɛlen k'a sɔrɔ jango minnu jugelen don kalata ye nin waati ninnu na sabula nin san 2 nata kɔnɔ Mali sɛbɛkɔrɔ labɛnnen don kala bɛna ta duguma fɔ ka taa sanfɛ sɛbɛnnikɛla ko o de la sa min ye carte biométrique kunfɔlɔ minnu bɔra i k'a dɔn o ma ciya nka dɔw y'u ta sɔrɔ nka jamana faamaw y'a kanu ka bɛɛ lajɛrɛlen ta wa maaw kamana guwalen ko a bɛna sɔrɔ cogo di sabula Mali kɔnɔ fɔ fɛɛrɛ ka sigi sen kan o kama jamana siɲɛmaw u ye wulikajɔ kɛ minisiriso min ɲɛsinnen don jamana marako ani k'a dɔn an ka mara cɛmaliwale ko ɲɛw ma colonel Abdoulaye Mayiga Ba Jabate u ye danganiya di ale ka minisiriso ma a ye laseli belebele kɛ laseli min na a ko jamana faamaw y'a latigɛ min ye septembre kalo n'o ye 22 kalo min jɔtɔ filɛ k'a daminɛ o tile gale fɔ ka taa bila o tile 30 la Ba Jabate jamana bɛna kanu Mali kɔrɔ tile bi ba ani kɛɲɛka hali cikɛ bugudaw la jamana fa bɛɛ jamana yɛrɛ de bɛna fɛɛrɛ kɛ ka yaala waasa ka bɛɛ lajɛrɛlen ka carte biométrique ta ni k'a di i ma i k'a dɔn o latigɛ kɛra kaban dɛ kalo kura min bɛna jɔ n'o ye septembre ye a dili bɛna daminɛ o kɔnɔ kalo kelen waasa maa o maa bɛ yen k'i ye biométrique kɛ bɛɛ ka se k'i ka nin Bugunatigɛ sɛbɛn in sɔrɔ cogo min na sɛbɛnnikɛla ko min ye i k'a dɔn danganiya min dira jamana faamaw ma o de filɛ nin ye dɛ i k'a dɔn awa wulikajɔw ka kɛ k'a daminɛ an ka jamana gouvernement la yan ka taa an ka marabolow la ka taa kominiw kɔnɔ cerclew kɔnɔ ka taa duguw kɔnɔ walasa yaala ka kɛ fɛɛrɛw ka sigi sen kan maa minnu bɛ yen n'o ye gouverneur minnu bɛ yen ni olu ye maire minnu bɛ yen n'olu ye préfet ni sous préfet ani dugutigilakaw ni i k'a dɔn dugu maabaw u ka fara ɲɔgɔn kan ka hakili jagabɔ carte bɛ se ka jamanadenw lasɔrɔ sɔrɔcogo ɲuman jumɛn na
wasa bɛɛ k'a sɔrɔ o baara kun fɔlɔ o de bɛ boloda nka ko o bɔlen kɔ la fɛɛrɛ de bɛna ta sisan bɛnkanw ka sigi sen kan carte ninnu ka donni ka taa bila i k'a dɔn sous-préfecture la ka taa bila mairie la ka taa bila gouverneur la ani ka taa n'a ye fɔ dugutigi bulon na ɛlɛ ni dugu yɛrɛ k'a lajɛ dugu kɔnɔ ye ni maaw sigira fa jumɛn fɛ bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ka carte sɔrɔ damu da kɔnɔ i k'a dɔn o baaraw latigɛra ka ban sɛbɛnnikɛla ko a kun tɛ dɔwɛrɛ dɛ min ye jamanaden bɛɛ lajɛlen k'u ka bugunatigɛ sɛbɛn sɔrɔ ɛlɛ ni wete nata sabula bɛɛ k'i sigi n'a ye dɛ wete nata la nin de bɛna kɛ sɛbɛn kelen pe ye min bɛna se ka i yamaruya ka don ka i ka wete baaraw sabati i n'a fɔ jamana faamaw bɛ k'a fɔ cogo min na walasa nɔgɔ kana don a foyi la jamana y'a kanu ka musakaba de don nin ko in da fɛ walasa jamanadenw yɛrɛ bɛ se k'a sɔrɔ fɔ u yɛrɛ nagakɔrɔ wa n'i bɛ taa minɛ a bɛ minɛ cogo min na o de filɛ dɛ bugunatigɛ sɛbɛn wɛrɛ fɛnɛ min mana k'i bolo n'o ye k'a daminɛ carte civile ninaw ani nina kunkɔrɔ sɛbɛnni min bɛ yen n'u k'a ma carte papier descriptif fiche descriptive i k'a dɔn i bɛ se ka taa ni o ye bon a jabate ne yɛrɛ tɛ se ka taa dɛ e de bɛ kɛ sababu ye ka i k'a dɔn procuration n'o ye yamaruya sɛbɛn ye k'o dilan ka di maa dɔ ma o bɛ taa e ta i cogoya la n'o si ma sɔrɔ i bolo bon a jabate e maa min bɛ yen k'i bɛ fɛ k'i ka carte biométrique sɔrɔ i bɛ seere fila ɲini i la n'olu ye maa bugunatigɛlen dɔɔni jɔnjɔn ye olu bɛ t'u yɛrɛ yira k'a fɔ u ka maa ye i ka carte bɛ ta ka d'i ma nin fɛnɛ na ni maa minnu banna ka bɔ k'u sigi so ni nana maaw ye sabaraba minnu don ka kini kɛ ka wagasili kɛ a bɛna laban o kelen de la sabula maliyɛn ti wuli joona ko mana guwan tuma min na u bɛ tila ka wuli ka taa mankan kɛ o tuma tabale gosilen filɛ nin kalo kura nata bɛɛ k'i jija i k'i ka biométrique sɔrɔ sabula cɛ labɛnnen o ye suba ye kunnafoni filɛ an ye min bɔ l'indépendant kɔnɔ u ka bidon bɔli la Jeka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn. Nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako. K'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye. Jeka pub. Bon jabate mbala cogo bɛ di tun Amadou Konare ne ɲɛnamini baatɔ tɔgɔma yɔrɔ tɛ dingɛ dawolo ye ne bɛ n tigɛ don Nouvelle Horizon maa min ye sɛbɛnni kɛ a tɔgɔ ye ko Seydou Konate Simbo ko Amadou Konare hali bi an ka to sira tɔ guwan min ye CEDEAO ye n'o ye farafinna tilebiyanfa ka tɔnbolo ye ale ye lajɛ belebeleba kɛ kunu Abuja Nigeria jamana kɔnɔna la Amadou Konare tuguni sabu tako fɔlɔ tɛmɛnen kɔ o man ngolonfa min ye tako filanan ye kunu y'u ne sigi o kan hakili lajiginna Amadou Konare CEDEAO sabu farafinna ale tilan bɛ kulubolo ni kulu ni ɲɔgɔn cɛ n'i ye farafinna bɛɛ lajɛlen yɛrɛ lajɛ an bɛ tali kɛ jamana 50 ani jamana 5 la o jamana 55 Amadou Konare min ye kɔrɔn tilebi kɛɲɛka bayanfani cɛmancɛ min ye jamana olu tilatilalen b'u ni ɲɔgɔn cɛ anw ka bolo o de ye farafinna tilebiyanfan ye n'i y'a lajɛ an ka tɔnbolo jamana 15 de b'a kɔnɔ o jamana 15 Amadou Konare 8 olu bɛ nansarakan fɔ Mali, Burkina Faso, Niger, Côte d'Ivoire, Togo, Benin, Sénégal, la Guinée. N'i y'a lajɛ 5 olu bɛ anglais kan fɔ Nigeria, Ghana, Liberia, Gambie, Sierra Leone. N'i y'a lajɛ 2 bɛ yen n'o y'a laban olu ye lisofoniw ye o kɔrɔ maa minnu bɛ n'olu bɛ portugais fɔ Cap Vert ale ni Guinée Bissau. Olu ta ye portugais Cristiano ka dugu o de ye olu colonisé a faamuna sɛbɛnnikɛla ko min y'an ka CEDEAO ye a tilacogo filɛ nin ye Amadou Konare min y'o CEDEAO ye jamana 15 o kuma jamana 4 bɛ yen olu gulonnen bɛ a tɔ tora jamana 11 o 11 ɲɛma olu ye ɲɔgɔn ye kunu Abuja sɛbɛnnikɛla ko a ko ɲɔgɔn ye tun bɛ maa min bolo o ye Niger masakɛ kura ye i b'a ye k'a fɔ kuma in a bɛ tali kɛ fɛn kelen kan o de ye Mohamed Bazoum Niger masakɛ kɔrɔ sɔrɔsiw ye min ka fanga dafiri Amadou Konare joué kalo tile 26 min b'a to o bɛ se ka segin a nɔ na sɛbɛnnikɛla ko Amadou Konare hali bi bɛ ko min na o ma ban sabu n'i y'a lajɛ o tun ye jɔkun kelen di Niger sɔrɔsiw ma n'o ye général min ye Abdramani Tiani ye a n'a ka jamakulu Amadou Konare k'u ka fanga di joona Bazoum ma sabu k'olu kɛmɛ ka ni fanga senkɔrɔma in k'a kɔn sɛbɛnnikɛla ko n'i y'a lajɛ jamana caman de bɛ yen minnu ye fanga senkɔrɔma yɛlɛma in kɔn min kɔni Mali ni Burkina an jɛra k'an tigɛ di ɲɔgɔn ma ni k'u kɔkɔrɔma don sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye nin ko in ye bloc tɛ olu ye
yamara min di Niger finitigilakaw ma Amadou Konare k'u b'a ɲini u fɛ bonya kɔnɔ laadiriya kɔnɔ hɔrɔnya kɔnɔna la k'u ka sabali Mohamed Bazoum u k'a lasegin a kana sigi a ka fanga la ko sabu ko n'o ma kɛ o tuma k'u kɛlen filɛ ka dangala de ta kuma dangala n'i y'a ta kuma ma tila dɛ wa ko de daminɛna sɛbɛnnikɛla ko Amadou Konare min ye général Tiani ye o n'a ka jamakulu u ko olu fana tɛ tulonkɛla ni Nigerikaw ma sabali u bɛ Bazoum ko yɛrɛ ban pewu bɛɛ bi yɛrɛ n'u ma kantigɛ k'a kɛ seliba dɔ sɔgɔmada ye o tuma ko bɛɛ bɛna ye CEDEAO y'o laɲini dɛ ko Bazoum b'olu de ka bɛnkan kɔnɔ olu de bolo palais la a bɛ k'a ko a bɛ olu attaquer k'u b'a da k'a kantigɛ diɲɛ bɛɛ bɛ Bazoum kantigɛtɔ ye Nigérien côté k'u tɛ mɔgɔ ka bagabaga la k'u fana tɛ tulonkɛ la dɛ sɛbɛnnikɛla ko Amadou Konare min ye CEDEAO ye u ka ni lajɛ in bɛ taa kuncɛ tuma min na u ye bɛnkan kɛ bɛnkanw bɛ tali kɛ mun kan o de ye k'u ka cɛden minnu taara ka t'u la kuma ɲɔgɔnya Amadou Konare k'u y'u ban k'u tigɛrɔ ma o tuma ko an ka farafinna bolo kan i ka da la k'a fɔ k'an sigilen bɛ bonya ani danbe ni hɔrɔnya kan o tuma ko sɔrɔsiw m'o ta k'olu ka cidenw sɛgɛrɛ u y'u dɔgɔya surasiw ma f'u ye ko u mana na k'u tɛ se k'u ka lakana sabati wa aw ye da sura jamana min dala k'u ka frontière bɛɛ datugu tɛmɛsira bɛ aw yɛrɛ bolo kana de ou bien aw ka so ani maa tɔw ye cɛw bɛna kari ɲɔgɔn na Amadou Konare min ye Alassane Dramane Ouattara ale ka taa fara Macky Sall min ye Niger jamanakuntigi kura ye ani jamana 11 tɔw Amadou Konare min ye ni wulikajɔw u y'a boloda ɲɔgɔn fɛ i b'a ye k'a fɔ u bɛɛ lajɛlen ye ŋɔɲɛ ɲimi ɲɔgɔn fɛ k'a yira k'a fɔ k'u b'u kantigɛ da la k'olu fana tɛ tulonkɛ la min ye kɛlɛbolo ye o tuma ko n'u sigilen bɛ k'u ka wuli k'u jɔ jamana minnu bɛ CEDEAO kɔnɔ n'o y'a jamana tɔ 11 Amadou Konare ko cɛ o cɛ bɛ se ka kɛlɛdenw labɔ ko bɛɛ k'i ka kɛlɛkɛcɛw labɛn a don ko k'ale ka kɛlɛkɛcɛw kɔni k'olu labɛnna ka ban nin kɛlɛ in hali n'a bɛ taa fɔ kalo 3 la Amadou Konare ko nafolo min kan ka don a la ale ka ministre de l'économie ko y'o nafolo labɛn ka ban ko sabu ko kɛlɛ tɛ taa ni musaka tɛ min ye sɛbɛnnikɛla ka kuma ye i b'a ye k'a fɔ Macky Sall o fana ko min y'ale ka kɛlɛkɛcɛw labɛnnen bɛ min ye Nigeria ye ale ko ka ko in bɛɛ lajɛlen to ale ma k'ale ka généraux minnu bɛ yen ale ka officier minnu bɛ yen ko nin t'olu yɛrɛ bolo kɛlɛ ye k'u bɛ taa Tiani n'a ka cɛdenw nkalon ka bɔ yen sisan a ko nin tɔ kɛ bɛ tulonkɛ ye fɛɛrɛ min bɛ kɛ nin na dɛ i b'a président ma fɔ ko maa 800 ou bien maa 1000 ni dɔɔnin wa u b'olu ci ka na dɛ a bɛ se k'a fɔ olu kɔ ye quoi ka bɛɛ fa a y'olu mun ci Niger surasi tɔ bɛrɛ tɛ o a bɛ fɔ olu de kɔ sisan ka taa ale yɛrɛ daminɛ palais kɔnɔ a ma ban wa o tɛ kɛlɛ kɛlɛ daminɛ Niger o ye kɛlɛ daminɛ o Amadou Konare sɛbɛnnikɛla ko n'o ye Seydou Konate a ko Nigerikaw y'a yira k'a fɔ ko ni kɛlɛ tɛ maa kelen kɛlɛ ye o tuma n'u ye kɛlɛ ta ka Niger sɛgɛrɛ min ye farafinna tilebiyanfan jamana 15 ko bɛɛ lajɛlen b'i nin yɔrɔ sɔrɔ nin ko la i ka da la k'a fɔ min kɔni ye jamana kɛlɛ ko tulonkɛ ko tɛ sɛbɛnnikɛla y'a yira k'a fɔ maa minnu ye ni lajɛ boloda Nigeria o tuma k'u jigi sɛmɛnen bɛ jɔni jɔna n'o ye Faransi l'Amérique ye Amadou Konare ka taa bila min ye Anglais la i ka da la k'a fɔ min kɔni ye OTAN ye k'olu kɔni bɛ ka dɛmɛ don ta k'u sɛgɛrɛ sabu nin bɛɛ lajɛlen ka hakilina ye fɛn min ye o tuma coup d'état ko bɛ se ka dabila cogo min na diɲɛ kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko nin bɛɛ lajɛlen bɛ tali kɛ min ye Mohamed Bazoum ka fanga senkɔrɔma cɛ de kan Bazoum ka segin a nɔ na o tuma k'olu b'o de dɔn jamanakuntigi ye u tɛ sɔrɔsiw dɔn jamanakuntigi ye ko sɔrɔsiw bɛ ka tile ka maaw la k'u ka taa ka bɔ yen wa ko n'u m'a bila a diya la k'u b'a bila goya la o tuma ko diɲɛ maa kɔnɔ k'olu bɛ tulonkɛ la ko hakili lajiginna min ye Sierra Leone k'u ye baara min ta ka yen sɛgɛrɛ o tuma ko Gambie fɛnɛ min ye Yaya Jammeh ye 2017 k'ale tun bɛ k'i banba Adama Barrow ka fanga nɔfɛ k'u y'o fɛnɛ nkalon ka bɔ yen o tuma ko sabanan o bɛna kɛ Niger 2023 de la grande 17 la sɛbɛnnikɛla ko Amadou Konare i b'a ye k'a fɔ min kɔni ye Mali ni Burukina ye olu kɔni kangari da ko n'u ye kala kari Niger la k'u y'o kɛlen ka kala kari Mali ni Burukina la Amadou Konare k'o ye guerre de daminɛnen ye ni guerre dun daminɛna maa t'a ban waati dɔn e ko kunu sini arabadon an kɔrɔ min ye Nigerikaw ye u y'u ka gouvernement sigi maa 21 u y'u ka gouvernement kura sigi maa 21 premier ministre taara k'a di maa min ma Ali Lamine Zeni
gouvernement tɔ maa tɔw ma sigi wa a bɛɛ sigira u tɛ k'u ka baara kɛ wa a baara daminɛna jamanadenw t'u kɔ wa bɛɛ b'u kɔ u ka tɛmɛ n'a ye kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ Seydou Konate Sibo ale ka sɛbɛnni don Boa Jabate ne bɛ tɛgɛ don teliya la kunnafoni di sɛbɛn Nouvelle Horizon kunnafoni u y'a sama ka bɔ diripa la a Sudan chef Dramani Danbɛlɛ nin y'ale ka sɛbɛn ye u y'a jira k'a fɔ an ka Mali finitigilakaw Boa Jabate janjo k'a fɔ u kun ko kura a ko i k'a dɔn k'a fɔ biɲɛkala ɲinina sen m'a da biɲɛkala kan Boa Jabate i bɛ tilen ka munumunu i yɛrɛ kan biɲɛ t'i ye wa kunkolo tɛna foni dɛ a ko o bɛ ɲini ka kɛ Mali ka lakanako ye i y'a ye k'a fɔ i k'a dɔn don o don wulikajɔw b'a la ka kɛ Maliden kamana guwanlen ne ko don o don Bamanju b'a la ka ŋaniya juguya kura ta a ko bɛ ka bɔ cogo di u bɛ ka dɛmɛ cogo di fiɲɛ tigɛlen d'u la nka u bɛɛ n'a ta u bɛ ka u ɲɛnamaya u bɛ k'u colo mun ne b'a ko jukɔrɔ Boa Jabate i k'a dɔn an ka finitigilakaw don ni dugujɛ u b'a la ka dɔze falen koyi nka yɛrɛ k'a fɔ yanni i ka jigin i binyɔrɔ la i bɛ talo yɔrɔ min na i bɛ jigin o de la a ko min ye Bamanju i k'a dɔn i bɛ moto kura y'u bolo u bɛna mugu ci anw ka maaw la i bɛ i k'a dɔn balow y'u bolo i bɛ marifakisɛ juguw y'u bolo ninnu minɛnw bɛ bɔ yɔrɔ jumɛn na yɔrɔw tɛ dilan Bajangara kɔni a tɛ dilan Douaza Koro kɛrɛbɛ tɛ nka k'a ye k'a fɔ motobaw bɛ Bamanju bolo tuma bɛɛ tajibaw bɛ kɛ u bolo barikonbaw bɛ kɛ u bolo u t'olu dilan ye o tuma u b'o bɔ fa jumɛn dɔ de bɛ taa d'u ma maa mun bɛ taa di Boa Jabate wa anw yɛrɛ ka Malidenw dɛ anw yɛrɛ ka Malidenw surasiw bɛ ka sa Maliden minnu lakanani na o Maliden kelenw yɛrɛ de b'a la ka tila ka balo doni ka t'o di juguw ma o Maliden kelenw de b'a la ka marifa jugu doni ka t'o di i k'a dɔn k'a fɔ Bamanjiw ma sɛbɛnnikɛla ko min ye i k'a dɔn Mali fana faamaw wulila sa u y'u jɔ u cɛjɔyɔrɔ la sabula u ye waati jan kɛ u bɛ lafaamuyali la k'a jira Maliden bɛɛ la jamana o jamana ani région o région a bɛ marabaa ɲɛmaw ni kotigiw bɛ k'a jira u la u k'u denw lafaamuya minnu bɛ yen n'u tɛ Bamanji ye i k'a dɔn u k'u sen bɔ Bamanji fɛ jɛ la n'e kɛra maa ye e bɛ taa taji di Bamanji ma min bɛ da Bamanji kan o na da i kan dɛ ni e bɛ taa i k'a dɔn moto di Bamanji ma min bɛ da Bamanji kan o na da i kan dɛ wa i k'a dɔn an bɛ o bolo de kan bi wa o de la min ye kɛlɛtigi min sigira n'o ye a bɛ fɔ GTAD kɛlɛtigi n'o ye groupement tactique interarmé o bolofara filanan n'u ko a ma kɛlɛtigi Boa Jabate olu kɔni i k'a dɔn u ye suba ye sabula u ka cɛba min bɛ n'o y'u ka ɲɛma commandant ko la Waigalo a n'a ka cɛdenw u ye taamato ta taamato mun na i k'a dɔn u ye jateminɛ ni sɛgɛsɛgɛli bɛɛ lajɛlen kɛ Boa Jabate ka taa kulongokaw fɛ yen olu ka sugu la ka taa tɛgɛ daci erimɔriku belebeleba fila Boa Jabate a bɛɛ lajɛlen falen don minɛnw na minɛn minnu bɛ yen n'a bɛ taa di Bamanjiw ma olu ka tila ka an n'a Malidenw fa ka musokɔnɔmaw fa ka denw fa ka baw fa i k'a dɔn ni ka mugu ci an ka surasiw la a ko i k'a dɔn k'a fɔ awa ni erimɔrikuba fila min minɛna i k'a dɔn u y'a minɛ cogo min na ani mun ne bɛ a kɔnɔ sɛbɛnnikɛla a y'a bɛɛ lajɛlen sɔnsɔn a y'a jira k'a fɔ min ye erimɔriku belebeleba fila Boa Jabate a falen don fɛn min na i b'o dɔn de Bamanjiw ka sandili motoba ninnu dɛ olu pièces kurakuraw awɔ pièces kurakura ninnu sabula u ka moto mun b'u bolo jamana ye fɛɛrɛ kɛ moto kura tɛ ka se ka taa d'u ma bilen sabula jamana ye fɛɛrɛ sɔrɔ o la moto kɔrɔbaden mun b'u bolo dɛ Boa Jabate u de mago bɛ pièces sugu bɛɛ lajɛlen na walasa ka se ka taa olu kɔni de lafa sɛbɛnnikɛla ko ninnu kɔni lasɔrɔla yɔrɔ jumɛn na o de ye k'a fɔ secteur min bɛ yen n'o ye yɔrɔ bolofara min ye n'o ye Jalasagu ye Jalasagu a n'a nɔgandugu la Boa Jabate i k'a dɔn u bɛ taa ni minɛnw de di ye wa Bamanjiw b'a lasɔrɔ u bɛ t'u ka motow labɛn min bɛ yen n'o y'u ka kɛlɛbolo yɛrɛ ɲɛmaa ye ale y'a jira k'a fɔ u bɛna cɛsiri ni wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɛ an bɛ se ka kari nin ko in na cogoya min na a ko minɛn ninnu na Boa Jabate kulongo dugu min bɛ yen n'o ye kulongo ye kulongo sugu yɛrɛ de kɔnɔ dɛ Boa Jabate an ka finitigilakaw y'u dɔdɔlima ni ka taa tɛgɛ dasi ni erimɔriku belebeleba fila kan ye minɛn minnu bɛ yen n'u ye tɛgɛ da u kan Boa Jabate a kelen o kelen a i k'a dɔn a bɛ tali kɛ fɛn minnu na olu de filɛ dɛ min ye k'a dɔn k'a fɔ awa moto ale kɔni awa batiri minnu bɛ don moto la n'o ye moto batirini o caman ma de carton Boa Jabate min ye k'a dɔn k'a fɔ moto piston moto segment moto bougie i k'a dɔn moto compteur Boa Jabate ani contacti clé contacti ani moto pompe minnu bɛ fiɲɛ k'a la Boa Jabate moto pneu Boa Jabate ani plaquew ani moto fɛrɛw Boa Jabate ninnu caman ma de kɛlen don ka erimɔriku fila sɔsɔ Boa Jabate ka fara o ka balo n'o ye ɲɔw ani kabaw tulu macaroni ani sogoro i k'a
k'a dɔn k'a fɔ awa anw yɛrɛ ka jamanaden dɔw de kɛlen don ka i k'a dɔn sanni kɛ ni bamanjuw ye ta feere kɛ olu ma wa u bɛ tila ka mobiliba 2 bila ka taa ninnu di bamanjuw ma fɔ u jabala la u b'u kɔnɔkolonden fa o la tɛ wa jabate u bɛ tila ka o motokolonba ninnu ta u bɛna mugu ci anw ka surasiw la u bɛna i k'a dɔn muso filiyatɔ joli bɛ Kati kan kɔnɔ filiyatɔ joli bɛ i k'a dɔn Mali kanw yɛrɛ kɔnɔ i k'a dɔn ani falatɔ joli bɛ yen ka sababu kɛ anw yɛrɛ ka nin ko sugu ninnu ye wa jamaate o de la tɛgɛ dasira u ka yɔrɔnin min na maa minnu tun bɛ yen n'olu b'a mobili boli la minnu bɛ yen ni olu ta ye mobili ninnu ye a bɛɛ lajɛlenlen bɛ sɛgɛsɛgɛ ka tɛgɛ dasiya bɛɛ kan i k'a dɔn tili min bɛ bamanji bɔ i k'a dɔn k'a fɔ a golo la dɛ o tili kelen de bɛ da a maa ninnu kan wa u ni ɲakili fɛn o fɛn ka kan o ɲakili de bɛ da o kan k'a jira k'a fɔ i k'a dɔn k'a fɔ teri i y'an teri ye walima i y'an jugu ye. N'i ko i ye maliden ye i bɛ don malidenya gu kɔnɔ e tɛ se ka kɛ maliden ye e bɛ taa bamanji marifa di o ma walima e bɛ taa balo di o ma o b'a kɔnɔkolon fa o la ka tila ka na an kama wa a tɛ jɛndi kɛ n'o ye wa ni tɛgɛ dara o dɔ kan sa o somaw bɛ wuli ka taa jɔ ko finitigilakaw bɛ ka bin an kan k'a sɔrɔ e den bɛ min na wa jabate e b'a kalama e t'i fɛn fɔ e k'a dɔn k'a fɔ a ko filɛ dɛ maa min ye commandant a ye weleda kɛ maa o maa n'i den ni bamanjiw bɛ jɛ la walima n'i bɛ sɔminɛ i den la sɔri kɔrɔ i ka fɛɛrɛ kɛ i ka kunnafoni di hali finitigiw ma u t'a fa u tɛ foyi kɛ a bɛ wele k'a n'a hakili jira ɲɔgɔn na n'a tɛ se k'u kɔbila tuma n'a kɛlen don ka bolo kɛɲɛ kɛsa ka kɛ juguw ye o tuma ɲakili min kan ka da kan sariya kɔnɔ o n'a da a kan an bɛna lafiya kunnafoni filɛ an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ u ka bidon bɔli la. Amadu Ali Konare ni taama ma jɔ bolo FIFA o fana tɛna jɔ journal aujourd'hui maa min y'a sɛbɛn o ye la rédaction u bɛɛ lajɛlen jɛra ni ka min sɛbɛn Amadu Ali Konare esige min ye taba ale kɔ Amadu Ali Konare sɛbɛnnikɛla ko a ko Zumana Mori Kulubali n'i y'a lajɛ cɛba dɔ tun don jamana in kɔnɔ Amadu Ali Konare nka an bɛ don min na ko bi ale bɛ tiɲɛ so an maa minnu bɛ dugukolo kɔ kan an bɛ nkalon so Amadu Ali Konare ɲuguɲugu bɛ ɲagaɲaga wele Zumana Mori Kulubali Amadu Ali Konare n'i y'a lajɛ douanier kun don a taara min ye sɛgɛnnafiɲɛ bɔ ye retraite o sɔrɔlen kɔ a ye politique baaraw daminɛ min ye Rassemblement pour le Mali jamana kuntigi kɔrɔ ale ka tɔn a kɛra ministre des transports ye cɛba kun don Amadu Ali Konare sabu a ye tɔgɔ caman caman sɔrɔ jamana in kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko Zumana Mori ale fatura a fatulen a jɛɲɔgɔn dɔ bɛ yen Amadu Ali Konare o kɔni wulila ka na kiiri dɔ dayɛlɛ ka ɲɛsin a furumuso a n'a denw ma Amadu Ali Konare nin kɛn bɛ kabako belebeleba ye sɛbɛnnikɛla ko min ye a yɛrɛ jɛɲɔgɔn teri dɔ ye n'o ye opérateur économique ye o mana fɔ o ye jura ye min ye ni jura jagokɛlaba in ye ni i b'a ye k'a fɔ wulikajɔ a y'o ta Zumana Mori ka fatuli kɔfɛ Amadu Ali Konare ni ka n'o ta ni k'a ka denbaya sɛgɛrɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye jɔn ni nin cɛ in ye a tɔgɔ ye ko Bubakari Gambi a ko n'i y'a lajɛ o fana ye bana ye nafolotigi don juraba don a ko Zumana Mori o n'a ka jɛɲɔgɔnya baarakɛɲɔgɔnya kɔnɔna la Amadu Ali Konare ko ma dogo maa caman na sɛbɛnnikɛla ko min ye a furumuso ye o n'a denw olu kɔni sigilen b'a ye k'a fɔ kiiri dɔ kɔni dayɛlɛla ka na ɲɛsiw ma hali u tɛ kiiri in sigicogo dɔn sɛbɛnnikɛla ko kiiri in maa min y'a nun don o de ye Bubakari Gambi ye Zumana Mori yɛrɛ jɛɲɔgɔn k'a yira k'a fɔ ale ka nafolo bɛ Zumana Mori la sɛbɛnnikɛla ko nafolo in i tulo kɛrɛbɔsigi o bɛ taa tali kɛ mun kan o de ye sɛfɛwari miliyari 1 miliyɔn 208 ani ɲari 1 milliard 208 millions 983 654 francs CFA. Mori sale ale bɛ n'o ka denbaya feere sa o musow feere sa jamana in sa man jugu ala bɛ min sigɛ Amadu Ali Konare sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye journal aujourd'hui maaw de y'a sɛbɛn Amadu Ali Konare u y'a yira k'a fɔ min kɔni ye sɛbɛnfura min yira lakika la i b'a ye k'a fɔ 40,000,000 Zumana Mori ale ni Bubakari Gambi ni ɲɔgɔn cɛ nka min ye Bubakari Gambi ye ka na ni miliyari 1 ni miliyɔn 200 sɛbɛn ye o tuma min kɔni ye tigɛnɔ bila Zumana Mori ka tigɛnɔ bila lakika o tɛ yen jango k'a certifié min ye seere tɛ yen Amadu Ali Konare Zumana Mori kɔni da t'a fɛ bilen sabu ale tɛna se ka kuma bilen
kuma jɔn de bɛna nin kuma in nkalontigiya k'a tiɲɛtigiya min y'a ka denbayaw ye olu y'u da lawurusi la k'olu tɛ nin kalama fɛn bɛ Jumana Mori ni maaw ma cɛ k'olu b'a bɛɛ lajɛlen kalama i ka da la k'a fɔ k'a y'a ka kumaw bɛɛ lajɛlen f'u ye nka k'a fɔ ko miliyari 1 juru b'a la ka ɲɛsin Boubacar Gambi ma o kuma ko ma f'ulu ye sɛbɛnnikɛla ko min ye tribunal ye i b'a ye k'a fɔ Gambi ale ye wulikajɔ min kɛ Mamadu Konate min kɔni wulikajɔ ye a ye issue dɔ ta Mamadu Konate u ye munumunu salo kɛ ka sɛbɛnfuraw dilan min ye ci ye k'a bila ka taa di bankiw ma ko bɛɛ lajɛlen k'a lajɛ i ka yɔrɔ la banki fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔ n'a sɔrɔ Jumana Mori compte b'a tɔgɔ la o kuma ko joona joona olu bɛ taa o nafolo salo ka bɔ yen u taara sɔrɔ compte min bɛ Jumana Mori bolo dɛ Mamadu Konate min b'a ka compte kɔnɔ yen dɛ 1378 francs CFA 270 ani dɔrɔmɛ 3 o de tun b'a ka compte kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko ko u taali azo yɛrɛ bɔ bilen o sɛbɛnnikɛla ko Mamadu Konate Mali yɛrɛ mumɛ bɛɛ min ye journal aujourd'hui u ye min sɛbɛnɛ an bɛ k'an da don de la sɛbɛnnikɛla y'a yira k'a fɔ Mali bɛɛ lajɛlen Jumana Mori ka comptew lajɛra min yera kɔnɔ o de ye 1378 francs CFA Mamadu Konate i b'a ye k'a fɔ dɔwɛrɛ ma ye tuguni sɛbɛnnikɛla ko a ko ni janfa in n'i y'a lajɛ k'a ma kɛ sariya kɔnɔna la min ye Jumana Mori a furumuso ye o n'a denw olu kɔni fana wulila k'u sigi k'u tɛna se k'u sigi ka nin lajɛ ko nin ye coix tiɲɛ ye nin ye k'olu furu kɛ olu fa ni k'o kɔni k'o lagosi ni k'o tɔgɔ tiɲɛ Mamadu Konate k'olu fana b'u ta da bɔgɔ jeni kan min ye wulikajɔ ye i b'a ye k'a fɔ baara min ma kɛ sariya kɔnɔna la o kuma ko min ye baara kura ninnu kɔni k'o de bɛna don sɛbɛnnikɛla ko min kɔni ye Gambi ye n'o ye Boubacar Gambi ye ka taa fɔ ko miliyari 1 b'ale ni Jumana Mori ni ɲɔgɔn cɛ Mamadu Konate ko jɔn de bɛ se k'i sigi k'i miiri o kuma ko bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ k'i bɛ sa don dɔ wari so nafolomafɛn an bɛ taa ka nin bɛɛ to sisan Boua n'a fɔra ko i salen kɔ k'i jɛɲɔgɔn i b'i ka denbaya kalifa i jɛɲɔgɔn min na gundo fɔ ɲɔgɔn ka kɛta kɛra nin ye an bɛ taa min o ye ji kelen ka ji file sara kɛnɛ bɛ maa o maa kɔ ne b'u lajɛ ne bɛ yɛlɛ o la Boua Diakhaté maa minnu bɛ coco la u nɔfɛ u kɛrɛfɛ u dalen mun na n'u ka diɲɛ fɛn bɛɛ b'o bolo c'est des gens u mako foyi wallahi maintenant maa minnu bɛ yen n'olu y'u nin ye dɛ u tigɛlen don olu la k'olu to kɛrɛfɛ n'o tɛ ni maa min sara hali a suturali man kɛ ka ɲɛ fɔlɔ e bɛ taa miliyari 1 sɛbɛn bolonɔ bilalen yera o la foyi wa u k'a lajɛ dɛ n'o tɛ nin sugu sɛbɛnnaw na poyi a laban bɛ kɛ miliyari 2 ye Mamadu Konate sɛbɛnnikɛla a y'a yira k'a fɔ min y'i ka kuma ye ka sɔn ji la a ko nin dama dama min bɛ Mali kɔnɔ Mamadu Konate ni maa min tɛ se ngilakan gosi la min ye tugutugu bari ye i nɛn ka diya Mamadu Konate i ka se nkalontigɛ la i ka se ka maaw k'u solo k'u ladiya k'u yɛlɛ yiri sanfɛ ka ju tigɛ n'u ye Mamadu Konate ko ni maa min tɛ se o la i ka da la k'a fɔ k'e tɛ maa ye jamana in kɔnɔ wa i b'a ye k'a fɔ ka kɛ escroc ko ale di a banna sɛbɛnnikɛla ko janjo masa ninnu ɲɔgɔnnaw tu fa man ya ko la dɛ sɛbɛnnikɛla ko Mamadu Konate n'i ye ko taabolo lajɛ i b'a ye k'a fɔ min ye maa minnu bɛ k'ulu ye ladiri ye i b'a ye k'a fɔ nin ko in bɛɛ lajɛlen a bɛ taa wulu de kun a ko Jumana Mori Kulubali ale ni Boubacar Gambi o kuma ko Jumana Mori ka saya kɔfɛ munna nin kuma in taara k'a da min ye Jumana Mori ka duda la i b'a ye k'a fɔ min kɔni ye iso ye ale kɔni ko k'ale yamaruyala minɛma fɛn fɛn bɛ Jumana Mori kɔfɛ Mamadu Konate k'u kan k'a bɛɛ saisi fo ka taa fɔ sa ko miliyari 1 ni miliyɔn 200 o sara ka bɔ ka tiɲɛw na o tɛna taa kaburu wɔgɔ bɛɛ sa o kuma ka denbaya bila kare kɔnɔ sa e ni maa bɛnna fɛn kan o tigi sara e bɛna sɛbɛn dɔ bɔ k'o don denbaya ma o muso bɛ miliyari 1 bɔ min wari bɛ ban wari bɛ ban an bɛ juranda yɔrɔ la hali maa ni siso bɛɛ minɛ a la foro ni maa k'a bolo k'o bɛɛ minɛ foro kɔni b'a bolo o na se k'e ka nin miliyari 1 ka ca dɛ kunnafoni filɛ an ye min bɔ journal aujourd'hui kɔnɔ la rédaction olu ka sɛbɛnni don Boua Diakhaté an ka taa laban ye boli ye kunnafoni sɛbɛn Zeniti Balɛ min ye Fasiri Boubacar Dabo nin ye Dabo ka sɛbɛn ye Dabo ka kuma man ca nka n'a y'a ni da dossier min kan Boua Diakhaté i k'a dɔn k'a fɔ n tɛ fara i la o ye wola fɛn jumɛn a ko an ka taa n'u fosi min ye i k'a dɔn primature la Boua Diakhaté a ko i k'a dɔn k'a fɔ maa ma kalabanjiya kɛ san 1 san 2 san 3 hali san 100 fɛn kelen min bɛ yen n'o bɛ se k'i ka kalabanjiya gɛnni ka tɛgɛ dɛsɛ kan o de ye tiɲɛ maa na a ko wa ko tiɲɛ bɛ ɲini ka ko Abdoulaye Zubairu Touré la dɛ Abdoulaye Zubairu Touré ye jɔn ye ko n'a ka di ye a fɔ koma yɛlɛmalikɛla ba n'a ka di ye a fɔ min ye ka i k'a dɔn a wa nafolo kɔni k'a kosɛbɛ kosɛbɛ Boua Diakhaté ni ka tila k'o kɛ k'a jɔyɔrɔ diyagoya lakara a ko maa t'a bɔ o la i n'a fɔ Fasiriba b'a fɔ cogo min na a y'a jira k'a fɔ n'i ye Abdoulaye Zubairu Touré lajɛ ko Mali kɔnɔ
n'i y'a mɛn DFM directeur finance matériel ministre so la olu de bannaw ye ministre so la ni DFM ma jɛ n'a ye hali ministre e tɛ se ka wari di subhanallah nka ni bɛnna ni DFM sugu dɔ ye vous mangez malako pian ɲɔgɔn fɛ sariya bɛ sigi a bɛ tilen sɛbɛnnikɛla ko n'i ye k'a dɔn k'a fɔ nin cɛ in lajɛ Abdoulaye Zubairu Touré ko DFM ya kɔni ministre sow la ministre so ka juwaza ale bɛ ɲini k'a si kɛ DFM ya la Mali ministre so misɛn n'a manga ani k'a dɔn k'a fɔ ka se i k'a dɔn ministre ɲɛmaw yɛrɛ jabala ma wa Jabate ko gindo jumɛn de b'a bolo ka kow karatu i k'a dɔn k'a fɔ ka nafoloba dasi a yɛrɛ kun wa i k'a dɔn k'a fɔ ni fɔra a bɛ bɔ a jɔyɔrɔ la ka se ka fɛɛrɛ kɛ ka nafolo wɛrɛ bɔ waasa ka jɔyɔrɔ kura sɔrɔ wa ko maa t'a bɔ o la sɛbɛnnikɛla ka fɔ la a y'a jira k'a fɔ min ni maa min hakili b'a la ministre so dɔ bɛ yen n'o ye sɛnɛ ministre so ye i k'a dɔn ko nin delila ka gɛn ka bɔ yen k'a sababu kɛ ko nɔgɔlen dɔw ye o tuma k'a tilara ka bali min na maaw taara ye tuguni Mali yɛrɛ ministre ɲɛmaa yɛrɛ jaba la dɛ primature k'a taara kɛ yen DFM ye o tɛ sa n'a ye molo bɔ daani nɔ min taa kunkolo ni molo fila biye don daba rɔ i k'a dɔn ni k'a bɛɛ lajɛlen ci waraku la wa Jabate c'est tout c'est fini i k'a dɔn k'a fɔ sɛbɛnnikɛla y'a yɛrɛma ɲininka ko maa min gɛnna ka bɔ ministre so dɔ la k'a sababu kɛ i ma ɲuman kɛ o bɛ se ka t'i yɛrɛ sɔrɔ i k'a dɔn ministre ɲɛmaa jabala la cogo di i k'a dɔn jamana jɔnjɔn kɔnɔ wa Jabate o kɔni ɲininkali kamana guwa bɛ sɛbɛnnikɛla la sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko in bɛ tali kɛ mun na kabi sa 2020 nɔgɔ ko yɛrɛ dɛ yɔrɔ kabi sa 2020 fɔ bi sɛnɛkɛlaw bɛ tɔrɔkɔ la nɔgɔ tɛ sɔrɔ hali an bɛ yɔrɔ min na sisan sɛnɛkɛla caman bɛ yen kaba danna kɔɔri danna wa Jabate nɔgɔ kisɛ kelen ma sɔrɔ ka kɛ a kɔnɔ wa dɔwɛrɛ tɛ dɛ jamana b'a seko bɛɛ lajɛlen kɛ nɔgɔ ko bɛ ɲɛnabɔ nka sɛbɛn bɛ kalifa minnu na ko aw ye fournisseurs ye a ye na nɔgɔ di sɛnɛkɛlaw ma wa Jabate ce sont pas des gens capables à livrer des engrais à temps i y'a faamuya minnu bɛ e ye vɛsi feerela ye e ka t'i cogoya don nɔgɔ naliko la nata kama sabula ko ni nɔgɔ bɔrɔ kelen ye 2000 ye e bɛ se ka na e bɛ se ka 2000 wɛrɛ sɔrɔ o kunkɔrɔ ka taa o caman ba den minɛ e tɛ nɔgɔ bɔyɔrɔ dɔn nɔgɔ ɲuman ye min ye e t'a dɔn e bɛ t'i kun don o kɔrɔ wari kama bɔ a Jabate o kan ka ye Mali kura sɔrɔ cogo di nka Malikura bilama est-ce que o kan ka ye Malikura kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko o de kama nin cɛ min filɛ n'o ye Abdoulaye Zubairu Touré ko olu ma sigi a la fiyewu ko tile fila in na k'a bɛ taa kaso la sɛbɛnnikɛla y'a jira ko a ko waati ka sɛbɛkɔrɔ gɛlɛn dɛ a ka gɛlɛn o ye gɛlɛya da ye san 2020 a engrais ko wa Jabate a sɛbɛn kan ka di maa minnu ma n'o ye appel d'offre ka wele bila i k'a dɔn maa minnu ye nɔgɔko lɔnbaw ye a ye na ni aw ka sɛbɛnw ye an bɛ a sɛgɛsɛgɛ aw ka se ka nɔgɔko ko ka di aw ma aw kana nɔgɔ di u n'a sɛnɛkɛlaw ma Jabate ko walasa i tɛgɛ ka se ka da Abdoulaye Zubairu Touré ale cogoya bɛ fɛn o fɛn nɔ Jabate i bɛ nafolo dɔ de bɔ fɔlɔ ni k'o da suɲɛ na i n'a fɔ sɛbɛnnikɛla b'a fɔ cogo min na a ko k'a sababu kɛ a ka kibi kaba kow ye san 2020 kɔnɔ fɛn min kɛra i y'o dɔn de Jabate ko maa minnu bɛ yen ni nɔgɔ ko kan ka di dɔw ma ko i k'a dɔn i bɛ ka mankan wulilen i bɛ ka kɔ a ma k'a kɔnɔ sa ko nin y'o ka bateau ma dafiritɔ ye wa o tuma a sini k'a bɛɛ kɛ c'est tout c'est fini c'est mangé min ka d'a ye a b'o kɛ wa Jabate i k'a dɔn k'a fɔ sɛbɛnw kan ka di cogo min na maaw kan ka wele ni nka i k'a dɔn sɛbɛnfuraw labila o sugubulon labila o tɛgɛw la cogo min na wa Jabate k'a y'a bɛɛ lajɛlen kɛ a sago ye sɛbɛnnikɛla y'a jira k'a fɔ a ye min kɛ i y'o dɔn wa k'a fɔ walasa appel d'offre aw kana a ka sɛbɛn don aw fɛn o fɛn ye nɔgɔ ko ɲinimaw ye a bɛɛ bɛ 500 da ala sɛbɛn kan Jabate e kelen a fɔra i ye sariya ka tɛmɛ sira min fɛ e k'a fɔ maaw ye ko a ye 500 da ala dossier kan o fournisseur 1 2 3 4 5 fɔ 10 ni caman walima 20 olu bɛɛ ma 500 da sɛbɛn dama kan Jabate e kelen m'o ta k'o kɛ manger bien e k'a dɔn o ye kɛlen banna ye dɛ sɛbɛnnikɛla ko a y'o min daminɛ dɛ maa caman bɛ yen n'olu b'u yɛrɛ karama olu ko ni min filɛ nin tɛ ko jɛlen ye n'i y'a mɛn faux usage de faux vol qualifié i k'a dɔn fournisseur caman bɛ yen olu y'a bila o minɛn kɔnɔ minnu ka kekun olu ko tiɲɛna wari ka di nka nin tɛ ko jɛlen ye anw m'an sen bɔ a la nka min ye i k'a dɔn k'a fɔ awa dɔw bɛ yen olu ye natabaw ye hali n'i ko olu ma a ye na yuruku kɛ dugu jukɔrɔ olu b'u plonger ji jukɔrɔ u bɛ taa a ko maa minnu bɛ yen n'olu sɔnna a ka o kow ma waati n'olu ye u ka sɛbɛnw don i y'o dɔn nin
ko ye éléphant vert o ye DPA GDCM ewa KOD ani Madicom Planet Distribution olu ni anywana do bajabate ikado nga minumbe n'olu somina olu ya jira ka fo uti doni nafe abada lezi odoy nyumani SA odoy Soma Deco Toguna Agro Industry Soje Fair ani anywana do olu munu nya jira ka fo ku ti do adafe bajabate munu do na adafe ko na tugusa atitige ya ministry mi nyere be seneko kuna tlefly na ni asimi danaya dawka no chwaye lasini damle awati ya soro lapsini damle ale yere de fananye segal de ministry solai ko oyaye ka fo defenwu be korobo karaba komuna eti doni nafe ni de ko jelinye aya jira ka fo e ka misenwo sabula neni mami ndege be nwamulo o ka guri ngateme eka don afo akun sebe koroko dale do mami na yo doni ministry mi duye seneko ye adoni kama ministry baba mulai haidara eto chen doni Jamai. Min dara tere I photo tani tere kungulo Sud-Afrique ko Mali bina tere soro kai wote ibe. Kampenga bundo abi famu. Miche selfie. Na dala volontaire. Sebani gela ko akun ko semembe ola wa ko seme Yoruba mami yo doni ika do direction mi yere be seneko kunai o yere ko bela jerele tumel les puissants premier ministre de l'économie no ye bubu sise awati sebani gela ko ka kenika do pipapi munu meko nunu nkono ma chaman beza olu dusu kasira o nga miye kuna fondila yere dabali ba olu ya jira ka fo ni ale koni Zubairu ni Abdoulaye Zubairu na chwa fora sebe mina kuna fondila ni ya wele ka fo ko ebina halo chen jonjo nyine afewa ai ebuka tade bla furuba mula owa subhana abi mi vu ma yo doni ka ba fo ko ebe kana chantage de kenela ikoloji ha nefle na flo dashile benku ni tara popa poka sebenga ni I enfermer na I boucler I bito kasola les tendons 4 pouvoir à tes président nerebe ya araba de bise kan fo chukuti de c'est-à-dire quoi et kase ka kalake ka postu soro foka ke DFM pendant des années un journaliste d'un organe sérieux il vient vers toi a te fait ka foi sebe ka ayi kunafuni do de mais abina I nyiniga doron karsa anye nko yi mais akobe chukoti mais ça c'est l'occasion pour toi de donner des bonnes informations I kase ka ebe jamana bara mina chenka e kase ko nyefo ko boko di Inka lajeya. Ambe min fo presse kono puma be éthique la déontologie éthique la déontologie de kele ka nyeshima muna bi kodo la ni éthique de déontologie kele ka ma so il n'est pas clair il n'est pas clair akara kile gwana sa c'est pas kala ko ika do kabi olu ya wele bo ajabate aye ni ne fo olu makoyi ika do nga fo uye fere beke ka wele ama soro duguje flana uya wele tun bo ajabate alaba aye bagabaga de tasani nga nyesi oluma wajabate ika do kolu bagabaga ka jira ka fo oluku koloshi ale la kwe ale te ma denire ika do nga fo akoko vous êtes des chanteurs sinon il y a rien à vérifier écrivez tout ce que vous voulez j'ai de l'argent je vais porter plainte contre vous petit patata hi ha hi Allah amanye do minye eka do Boubacar M Dabo ale ya jira ka fo ninye maye mamimbe ni ka do fien ba nufe na folo keme ka kungolo jugu wuli okuma oluko ni me min fo oluko amakaka yafa uma ko oluka keta minye kuna bondila nu ye femme ubi goraila ki yere nyininga ko nyuma ika nyefo sabula olute avocat olute juziye oluta de ka nyininga nyedo ka kuna fo ni nyuma di gani femme man olube ika do okon kasoro ka ika do kan ni sogo ya jira ka fo olute ko nyuma ye akunye ika do kuna bondila uju joro fa jamana joko nyuma na o ko nga minya abeka ni magwanza minvo oluma ika do nga fo oluta madabo ni ngama opuma olube kuka kuna fundi barake asaria de la hali na ye olu neni obebe oluma sabula bara na ata chogodo o kuna fundi la ko olu ko ni dale mina sika temina no jeledo ika do nga fo awa Abdoulaye Zubairu Touré ko abita kasola hana sika kilete olula
sabula aye ma hake mun bolo daw ko ni daw jeni wale ma daw srane daw ko ni be ka don afo lu ma jen ko na folo ko de wa obi na wuli olu ko ku be tu tada bo jenne ka poli économique nye koro u kana e ka do Abdoulaye Zubairu Touré u kana amanyininga le comment le pourquoi abe ko mununa aka nyefo aka dalu jonjonti kuna boni fle ana nyen kere bo ni ko ina ama laba mina anu lase Bakar M Dabo ka sebendo chema in chebolo opma amandu susma ni de Malen Somale na amta jibi fanfe check up pip kaka wajabate ndara nana te dandegali jankumbo ni tato machenike isigini mangangi kamanaga bala chugobedi amalo ko na de ne ben tika do jona nouvelle horizon mami esebeni ka ato ko demba Conte ko amado ali ko na de minye pôle national de lutte contre la cybercriminalité amado ali ko na de minye wuli ka jokura do damne la sebeni kala ko ako procureur kura ale ko nin kembe ka wuli nin ka ngenye nyimi amandali kona de bay ka fo nyugu be nyaga wule minye kumalangolo ndo be ka fo sabu ni ya laje réseaux sociaux maw to botola obe be on dontola ye min koni ye réseaux sociaux d'abord fa mon kamo la damu yere yira minye bara ye la kodoni konnala ngani ye malidon talaje on ta de burujaliye nyungo dame tien nyungo lafu nyungo ni jugu amandali kona de ninga do nyungo burujula ko abada uti be jamana kono jango jamana mimbe ni sebeni sharau ba konnala ami do mena ko be e bay ka fo conseil des ministres min bolo dara novembre ko le tanikele en 2022 obi taleke minye wuli ka jo sira min kataga di pour l'économie cybercriminalité ma mo de ko na de bay ka fo wuli ka jo kura ni dunyo laje obe dansigi jumen ko fo o de ye ma kana dangare ke mala ma kana ma buruja belajele ni kunglena belajele ni katabulo amade ko na jango ninka bo minye kena kisa jere kan na fura ko rezo kaba o yi jole kena kan ninka do damela sebenigala ko minye o bara min flani ye jamana nyema yo tanin ko di komini nani na alete binari mo amade ko na de ninka siga mawya maria ma min be ni dana taraka do kan procureur kuramun be ka nyesho kelema o de docteur Adama Kulubali ye Adama Kulubali fena ko nin ko yin blaka suma tere mai amade ko na de bay ka fo jamana kuntigi jamana gouvernement ulu ka tika di nyoma wuli ka jo dana do ninka wuli ka jo ke mamunu be ninka dambe chonke mamunu be ka buruja ke rezo kan o kuma ka tika taka da uluka ako o kene amade ko na de eko bara madam ne ka bande no yo angetu ye sega lu be ka boloda rezo ka joni ne ni kisa jugu kelai joni dambe jugu burujala ye joni be ka aramadun ku lafu ninka sika aramadun ka du shibulo belajele la mawo ma to de bo la imina to do ne ni ya problème face do imina to do Tanga ko ni ba ka ibi minatodo kasoro cybercriminalité ma créer ama minatodo ama u face do minatodo ali ni ay face akera jibo ne be chade jibo ne ti chade ama ko no de sabengala ko akoni ya la jaminye Dr Adama Kulubali ali ya yira ka fo ni te bagabagaliye wa siran côté model ko na de ma chite chara sans fin o kuma nu do na ka munumunu ka laje chewo che muso ne di no yira ni na amade ko na de min ko ni bara min fora jamana ko no amade ko na ne de koni o shara kan soso ikadala ka foko shara be tika taka deka bof kikiri ini jenyon ma o madabi ka kumala ma yi deme baye o bebe taka soko no ke roba ka soko ka franka jede o ya ni sebe bodo je a chena muso bige bita juma le 11 août opma ando jigi kuka ke roba franka je ando jigi masara ereso ma chama tatola dum we réseaux sociaux kuna boni flani anye mimbo nouvelle horizon kono akabi bolido bajamate même ngoni vie cheba flande bedone mais cheba flabe cybercriminalité crime parquet là wallahi c'est des magistrats intègres inafo docteur Hadama Kulubali Drisangolo Kulubali ayibo doni docteur Hadama Kulubali Drisangolo Kulubali tay munu you don't wodi même vie ils sont intègres Galomaide opma c'est ça on a développé ça parce que ima boy réseau ka forfait be minda una nasono bi ni réseau ko dala bendo ana sa
an na se ka hali sɛsɔngɔw di so sa i k'a fɔ ka ɲa walima i ka taa kaso la i b'i ɲɛna ta fila la dɔw tɛ kɛ cogo wɛrɛ dɔ la nin kɔ koyi n ko a nɛnibilen bi dɔ fɛ Buwa Jabate teliya la l'indicateur du renouveau olu ko i k'a dɔn gazi ko fana bɛ ɲini ka kɛ kurabakɔrɔ ka guwanko ye Buwa Jabate ni maa fɔra ko ka wuli ka jɔ kɛ lɔgɔtigɛ ka dabila charbon dɔ ka bɔ o la waasa waati yɛlɛma kɔrɔlaw le changement climatique o bɛ se ka dabila cogo min na Buwa Jabate ko gazi ko fana kɛlen don i k'a dɔn awa a tɛ se ka maa bi dɛ n'i y'a mɛn gazi a ka teli a bɛ muso fugari lafiya muso salabatɔ o jigi don dɛ babula min ye teliyala ka sin ka dumuni kɛrɔ a k'a kɛ yɔrɔnin kelen Buwa Jabate nka ko tɛgɛ tɛ se ka maa gazi falili la bilen dɛ sɛbɛnnikɛla ko gɛlɛya kun ye mun ye ja jamana tun bɛ subvention musaka tɔrɔmɔɲɔ min bila gazi kunkɔrɔ n'o tun bɛ kɛ sababu ye gazi ka se ka di an ma 600 800 Buwa Jabate i k'a dɔn gouvernement ka subvention o tigɛra o tuma a kɛlen don sa a bɛ an ni juraw yɛrɛ cɛ ɲɛ Buwa Jabate tɛgɛ tɛ ka da gazi kan bilen k'a sababu kɛ n'i ko i ka t'i ka gazi bara falen a bɛ daminɛ bi de 1200 fɔ 1600 k'a sɔrɔ fɔlɔ 600 walima 590 ni dɔɔni nka sisan kɔni n'i ma 1200 walima 1600 bɔ i tɛgɛ ti d'a kan wulikajɔ de kɛlen don sa ka wulikajɔw ka boloda dɛmɛ bɛ se ka don ni min nɔgɔya cogo min na n'o tɛ na maaw n'an t'u suru yiritigɛ kan o dun tɛ laɲini ye sabula maa min bɛ tobili kɛ gazi la ni gazi sɔngɔ kelen bɛ bɛn a sarasi ko kelen y'i ka malobɔrɔ ye a laban caman bɛ t'i suru charbon kan n'o dun kɛra yiritigɛw de bɛna daminɛ o dun tɛ maa si sagona ko ye sabula ja kungo o fanga bonyanen kunnafoni filɛ an ye min bɔ indicateur kɔnɔ u ka bidon bɔli la ni gazi ma nɔgɔya segin bɛ kɛ yiri ni charbon mɔ dɛ o tɛ maa si seko ye nka tobili tɛna se ka kɛ abada ni tasuma ma mɛnɛ a bɛ mɛnɛ gazi la walima a bɛ mɛnɛ courant na walima a bɛ mɛnɛ lɔgɔ la an ma ɲɛna ta ni Ala sɔnna an ka lɔgɔ ta in bɔrɔ min ye bi tan ye an b'o bila yan sabu fɛn banbali jate dɔn Amadou Konare ka foli ni waleɲuman dɔ ta ka bɛɛ lajɛlen sigara nka min ye foli kɛrɛnkɛrɛnnen ye waati ni waati o bɛ to ka baara ja an bɛ taa kan un na chef d'escadron Lansana Tamba Keta bɛ yen n'ale commandant groupement territorial de gendarmerie de Bamako ba kɔ ba ɲɛ Bamako n'a dafetigiw an bɛ foli ani tanni ta k'a sɛgɛrɛ a n'a ka cɛdenw bɛ wuli ka jɔ min na dankɔrɔba in bɛ Kɛnzanbugu an kɔ ma ko Sako Holding min ye Elaji Mohamed Sako dankɔrɔba in n'i taara ka da la sisan jamakulu de tonin bɛ yen Amadou El Konare o bɛ fɛn dɔ yira hinɛ ni makari o kuma k'a ka jija a y'a ka mara sɔrɔ yɔrɔ min na maa kan ka taa leçon ta ye o kuma tabarikala min ye Mohamed Sako Holding min ye Ciment Sahel ye ale de fana o projet tigibatigi yɛrɛ ye min dara fɔ Ɲorodi Sahel Ɲorodi Sahel Bɛma min bɛ Bɛma nin waati la chantier bɛ senna nin waati la ni cimenterie banna min kɔni ye ciment ye sa a tɛna kɛ gɛlɛman bilen Mali kɔnɔ an na so jɔ min ye Elaji Mohamed Sako ye k'a fɔ Amadou El Konare an bɛ foli ta ni ka PDG sɛgɛrɛ n'o ye Musa Baye entrepreneur sojɔla don Philadelphie